ala dugu ɲuman jɛ ami mura an ala barika da koyi ala ka ɲi dɛ a ka ɲi dɛ hali ni ma sɔn a ye a ka ɲi ni sɔnnen don a ye fana i b'a dɔn a ka ɲi dɛ e ma a ye an bɛ suma la tile fila in na climatiseur national et internationalisé wallahi a ti maa si ɲininka k'a fɔ ko i bɛɛ kuran sara ayi yɛlɛma mankan bi bɔ tuma dɔw la walama vangla moteur ba wuli o bɛ se ka diya i ye de ndesani walama yalanba ta k'i sigi o bɛ se ka diya i ye de tile fila wallahi n'o tɛ so fila masa a ye nɛɛma jigin k'a nka dɔw fana degelen don climatiseur a mankanni de ka di olu ye ayi sanfɛ dɔw yɛrɛ ta ye dɛ farikolo yɛrɛ ye nɛɛma min fari da f'a k'o sɔrɔ farikolo de b'a demande ani hakili hali ni nɛnɛ bɔra wallahi f'u k'a k'a la dɔw ye deli n'a ye o wallahi deli de bila man di ala k'an kunna diya amin ala ka sababu ɲuman ya na rabbi an bɛ ka kɛnɛ baasi t'a la denmisɛnw ninnu tɔɔrɔ t'u si la o kuma ka bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman ni dɔn ala ka jɛ ye moro bi ye juma ye awɔ an bɛ foli lase an kanuba n'an lamɛnbaa n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma o n'o ka o kan kuma bintɛgɛw karafe a bɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bolo jate n'o ye réalisation awɔ n'o ye Sedina Umar Keita ale ye don l'enfant de Kita Kuruni Bodofɔ jate moro n'o bɔra ye sira kabara sira kolen sira jɛlen awɔ ale bɛ technique la kosɛbɛ pétrole de bois kari jara bada ale bɛ difu la n'o bɔra ye Jamadugu Kɛfa ka taa fara Kuyate Awa Keita kan awɔ moro ninnu kɔni bɛ ka awa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ kosɛbɛ o kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ i yɛrɛ ɲɛna k'i ni sɔgɔma an bɛ ka kɛnɛ baasi t'a la n dɔnma Moribo dun k'a b'i fo a ka kɛnɛ kɔni tɔɔrɔ si t'a la awa ka kɛnɛ baasi foyi t'u la Badara dun tɔɔrɔ t'u si la Mohamed dun alhamdulilayi a b'i fo Awa Ba dun a baasi foyi t'a la Sadio bɛ yen ahmad Sadio bɛ hanba médecin bɛ yen médecin bɛ yen a n'a muso n'a denw baasi foyi t'u la haba o kuma ne fa ɲininkali tigɛ jɔnni baba kɛ baba a komi ale bɛ Mopti a bɛ yan a bɛ yan baba ka kɛnɛ nana se cɛkɔrɔba to a ma e kɔni bɛ fɛn ne kɔni k'ale bɛ Mopti sa n'o tɛ i ba kɔni bɛ i fa fɛ yen n ba bɛ yen nɔ kɔni o de y'a kɛ a bɛna ta tɔntɔn Adama kun ko ne nana ko n ka foli f'i ye wa ni ne bɛ n ka kuma la Arama tɔgɔ donni a la awa depuis Arama n'i bɛ kutubaw kɛ i bɛ bolo kelen ta kɔfɛ ka kelen ta ɲaara ɲɛfɛ Arama ye kutu bolo fila musu ko n k'a f'i ye ko i bana kɛlɛ ma k'a sɛgɛ olu cɛ bana k'a ma diya ye dɛ Arama kun ye sɔrɔ k'e ba de bɛ wolo ko farigan kun t'a sɔrɔ fiyewu ale fana bɔra k'ale bɛna Arama lajɛ o ni siratigɛw bɛnna olu yɛrɛ ye sira min minɛ o tɛ bɛn Bankɔni ma a don u ye n ba sɛgɛn dɛ siratigɛ ba den circulation alternée n b'a wuli ka bɔ yen n ba kama tiɲɛ yɛrɛ la n ye mun ye ta an ba fana famara commune 1 ma o la sa awa fama ale bɛ fama ale tɛ bɔ ale ka bɔli man ca nka an yɛrɛ cakɛɲɔ n'o ye baara ye o masa dɔ de kun daɲana ale kun nalen don foli la an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ni banbatɔw bɛɛ lajɛlen ye ale baara bɛ arajo jɛ ka fɔ la o sabu dɔ don n'o tɛ ne ba ka munumunu man ca nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ k'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ a yɛrɛ ka bolofara dɔ bɛ Bankɔni na nka sigi bɛ maa yɔrɔ janya hali o jɛ ka fɔ kelen na an kɔrɔmuso min bɛ yen madame Boyite ale fana kɔrɔkɛ banna Suncɛ Tarawele an y'o janaja kɛ Kati kunna sini ala ka hinɛw bɛɛ la n b'a fɔ madame Boyite arajo jɛgafɔ la ko an bɛ dugawu de kɛ ya Rabi min ye ala ka an balimakɛ ala k'a da yɔrɔ nɛɛma k'a fara silamɛsiw kan Moro kɔrɔfɔ b'i bolo ayiwa ni ye kɔrɔfɔ di Ayisu a diyara n ye foli o kɛra sa nka an bɛ fara ɲɔgɔn kan foli fara i ta in kan ka ɲɛsin kanubaa jamakulu ma ka foli fɔlɔ i yɛrɛ la diɲɛ don o don i k'a dɔn wuli ka jɔ la yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan n'an y'i fo an bɛ ɲininkali kɛ bayi ni denmisɛnw baasi kɔni t'u la alhamdulilayi an sigi ɲɔgɔn ɲumanw dun ala k'an kisi jugumanw tɔɔrɔ ma mana Yusu nin sanga in na an bɛ so fila masa tanu an bɛɛ bɛ jɛ k'a barikada ka da i k'a dɔn ka kɛ sanga bɛɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ kɛta bɛɛ an b'a barikada o la o n'an ye so fila masa barikada kɛnɛ min ka Jabaru Wahidu o tɛmɛnen ko Rasulu bi tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ne ma ni kisi ba Ala k'o jidi a kan an masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'u ma an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana foli ni tanu ni barikada o y'an se ye ka laban ka dugawu daw ka hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama ka fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan k'u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye ko anw b'a fɔ u ka bisimila u bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min kan kunnafoni kɛnɛ don olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de la dɛ o kadira kɔnɔ k'a dɔn
dɔ an b'a fɔ o min mana kɛ garijɛgɛ ye u n'o sɔrɔ kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ani ɲamada ko ɲuman Ala ka nɔgɔya u ye a lase ko ɲuman Ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a bama bɛ k'a cari i ye suya kɔlɛtigiba minnu kofɔ olu ka baara y'o ye Ala ko nɔgɔya u fana ye min ye k'a dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ hakɛto kɔni ɲini sabu maa caman b'an wele ko jaabi jɔjɔ ko jaabi tigɛ ko kumaso in ni jabaranin k'a so ka d'ulu ye fo ka tɛmɛ ko n'a ta bɛɛ ko u kɔni b'a filɛ ko nka k'a b'u tɔɔrɔ dɔɔni o kuma dɔ la i b'a sɔrɔ t'an se ma ko ye nka tuma dɔ la samiya fana mana se fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen nima yɔrɔ bɛ sankolo la ko satiliti dɛ a dɛrɛbɛ tɛ ma ɲɔgɔn sɔn a bɛɛ kuloma kunna kabanɔgɔ la samiya fana mana se mafiya bɛ don yɔrɔ caman na ko tigɛtigɛlen ye Ala an kelen ta ye wa nka ni min ka di maaw ye u mana min y'a la u b'o de fɔ o kumana an b'a fɔ an b'o hakɛto ɲini u fɛ o dɔw t'an yɛrɛ se ma ko ye nka an ka suya kɔlɛtigiw u bɛ ka ɲɛɲini a ko la a ɲɛ bɛ sɔrɔ o u kɛɲɛ ko tɛ yen kɛɲɛ ko tɛ Ala barika la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada k'u ka bisimila Moro kunnafoni fɔlɔ n b'a di ma n'i ye fɔlɔ di yan daɲɛ kelen damɛgunnen don nka i k'a dɔn anw ni kunnafoni bɛ ɲɔgɔn na n bɛ i k'a dɔn tali kɛ Mali Tribune kɔnɔ Mali Tribune ye taliko kɔnɔ o bɛ i k'a dɔn bi don kibaru dɔ kofɔ fɛn min ye i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga furancɛ fanga a fangabulon maa ɲɛma a kan ka t'i dantigɛ bi a ka i k'a dɔn fɛɛrɛ a n'a ka dabali tigɛlenw ni baara bolodalenw gouvernement i k'a dɔn furancɛ fanga fɛ k'a kan ka taa dantigɛli kɛ i k'a dɔn wasaden ladegew olu ɲɛkɔrɔ bi n'o ye CNT o kumana fɛn min a ko k'a bɛ ka kɛ i k'a dɔn waati min na a b'a sɔrɔ misi barika ka bon kosɛbɛ Usman Mahaman ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn Mali Tribune kɔnɔ Usman Mahaman ka fɔ la ko an bɛ don min ko bi fangabulon ɲɛma n'o ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga k'a kan ka t'i dantigɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ ka pereperelatigɛ di a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛlenw a n'a ka gouvernement min na baara minnu bolo da ayiwa ko min ye o ko in waati ye k'a y'a sɔrɔ i k'a dɔn a basanenba don fɛɛrɛtɔnw fana ni ɲɔgɔn cɛ a ndayinnen don bi kosɛbɛ dɛ bi jumadon in juillet kalo tile 32,21 san nɛgɛ ɲɛ 15 o nana mana gosi Choguel Kokala Mayiga docteur a k'a dɔn premier ministre k'a bɛna n'a ka programme i k'a dɔn programme ye ni ka n'o mada a bɛ fɔ min ma ko programme de gouvernement o kumana i b'a ye k'a fɔ o kan ka mada CNT maaw ɲɛkɔrɔ fɛɛrɛ min fana n'o bolodalen don n'o ye plan d'action ye a kan k'o fana boloda ni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Choguel k'a bɛna i k'a dɔn nin dantigɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna kɛ bi don in na o kumana conseil national de transition maaw olu ɲɛkɔrɔ a dɔ la Yusu ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye ko yala ko Choguel k'a bɛna kuma i k'a dɔn ni maninfinw haju n'u kungilennaw ye wa jamana den fangaba mayɔrɔ ko yala a bɛna kuma n'olu ka kungilenna ni hakilina ye wa min bɛ tali kɛ yɛlɛma kan ani Malikura ko k'a bɛna o de dantigɛli k'an ye wa an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Choguel ye k'a ka nin ko ninnu bɛna i k'a dɔn munumunu fɛn min da la o bɛna kɛ sababu ye ka i k'a dɔn jɔsen k'olu di min ye i k'a dɔn anw ka bɛjɛ fanga n'o ye jɛmu fanga ma ka jɔsen di o ma ni ka Malikura ko i k'a dɔn o fana dili k'o don yɔrɔ ɲini a n'an ka cakɛdaw k'o kologirinw ɲini minnu bɛ se ka i k'a dɔn kɛ cakɛdaw ye minnu bɛ jamana a ko yɛrɛ i k'a dɔn a ɲɛnabɔ o fana tɛmɛnen kɔ a ka i k'a dɔn plan d'action min bɛna yira sisan nɔ ni maa ninnu ɲɛkɔrɔ ayiwa premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko a bɛ ka kɛ waati min na k'a y'a sɔrɔ samasamani caman bɛ fɛɛrɛtɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa samasamani k'i k'a dɔn ko a ye kulu tila 2 ye o kulu minnu tilala 2 ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ yen olu ko k'u na i k'a dɔn furancɛ fanga kɔkɔrɔma don fo ka taa ka ko kuncɛcogo ɲuman k'o sabati i k'a dɔn waati bolodalen fana kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'olu jɔrɔlen tɛ ni a ko taabolo ye o kumana ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn furancɛ fanga in ye ayiwa ko u b'u seko damayira kɛ a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min ko ɲina tɛ kɛ i k'a dɔn o kɔ ko min n'o bɛ kalata yɛrɛ kofɔ ni jamana in b'o yɛrɛ de laɲini na bi o kalata min ni o bɛna kɛ sa o ka kɛ fɛn jɛlen ye ani k'a dɔn tilennenya la bɛɛ bɛ sɔn min jaabi ma ayiwa ko min ye fan dɔ maaw fana ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin transition yɛrɛ ko danayaba man ka d'a kan ko sabu ko danaya maaw tɛ ayiwa ko gouvernement yɛrɛ min bɛ yen ko janko maa min b'a ɲɛmɔgɔya la n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye i b'a ye k'a fɔ ko a yɛrɛ jɛɲankɔrɔw k'olu caman bɛ ka ŋɛɲɛ ɲini a nɔfɛ bi koyi dɔw yɛrɛ y'a laɲini k'a fana ka wala sɛmɛ k'a sabu kɛ mun ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko mɔnɔbɔ k'olu sigalen don k'a fɔ ko i k'a dɔn o de hakilina bɛ furancɛ fanga maaw kɔnɔna na ko mɔnɔbɔ min ko transition ko k'a prolonger
yusuko min filɛ nin ye b'a ye k'a fɔ ko a n'an ka politiki taabolo jamana kɔnɔ nin waati in na k'u tɛna bɛn nin cogo la ayiwa ko fɛn min k'a dɔn ko yala u bɛ se ka mun de kɛ cogo min na kasabi o bɛ se ka na jamana ka i k'a dɔn ɲɔgɔn ka fori kasabi ko nasira la ayiwa ko fɛn min ye jamana ye k'a bɛ ka coron ka taa fɛ diɲɛ don o don Mali yɛrɛ n'a taabolo n'i y'a lajɛ an ka gɛlɛya o tɛ gɛlɛya fankelenman ye gɛlɛya sigiyɔrɔmalen de don k'a dɔn k'a fɔ maaya ni kasabi ani k'a dɔn kɛnɛya yɛrɛ fana taabolo ko nani sen don ala ka o turu dafɛ jumɛn kun fiɲɛbana min bɛ yen ko covid-19 k'o fana nana i k'a dɔn kɔgɔ k'a tɔ la koyi ko min ye o jamana b'o gɛlɛya kɔnɔ an bɛ don min ko bi ko maliden gansan o bɛ mun de ɲini a ka i k'a dɔn dahirimɛ ko o bɛ k'o de ɲini bi o yɛrɛ kɛlen don maritaba y'o bolo maliden gansan bɛ balo ɲini dɔrɔn de la bi o kumana ko min ye i k'a dɔn Choguel Kogala Mayiga ko bɛna i k'a dɔn programme d'action gouvernementale min jira ko olu sigilen tɛ ka koba kɔnɔ o la ko yala k'a bɛna o min jira ko o bɛ se ka i k'a dɔn sɔrɔ o nundon baaraw kɛ wa ko n'o bɛɛ y'i bɔ yen sama-samali yɛrɛ dama min bɛ i k'a dɔn fɛɛrɛtɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'o kɛlen don sabu ye i k'a dɔn ka gɛlɛya o tɔ yɛrɛ sama ka taa fɛ min ye i k'a dɔn sɛgɛn fana ye o min bɛ adamadenw na i b'a ye k'a fɔ k'a kɛlen ka maa caman misi bi Yusu Choguel maa minnu ni b'a ni gasa k'o kɛn bɛ olu sago ye k'a jira k'a fɔ ko premier ministre i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min ko bi ko a yɛrɛ fana k'a ka taabolo ko olu bɛn'u sigi k'a lajɛ a bɛna taa dantigɛli si min kɛ CNT ɲɛkɔrɔ ko sabu ko ala ma mɛn ko min ye k'a dɔn Choguel Kogala Mayiga ko nin CNT i k'a dɔn u tɛ sariya kɔnɔ ko k'a dawolo ko k'a tan ka yɛrɛ kɛ k'o bɛɛ bɔra nin Choguel kelen de da ko o bɛ se ka t'i dantigɛ olu ɲɛkɔrɔ cogo di ye o dantigɛli ko yala o bɛna kɛ i k'a dɔn ko nɔgɔman ye wa ayiwa fɛn min ye k'a dɔn dɔw b'u yɛrɛ ɲininkala o la bi o fana k'i bɔ yen ko bi jumadon in kɔni ye i k'a dɔn a worobilancila ye o dɔ la ko yala k'a bɛ taa fuguri kɛ malidenw ɲɛna tuguni wa a bɛna taa i k'a dɔn tiɲɛ basakili ci de o fana ko yala ko fɛɛrɛ b'a bolo wa dabali b'a bolo wa ka taa i k'a dɔn malidenw lasɔn k'a ka ja minnu ni b'a ni ka bi ko fɔ a ka taa ka bɔ yen k'olu yɛrɛ fana lasɔn ko yala o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛlen don a bolo wa Usman Mahaman nin ye ale ka i k'a dɔn nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon boli don ne ko transition de tɛ wa transition de don o tuma mun wɛrɛ don ko latilen dɔrɔn kalo a tɔ tɛ kalo 7 yɛrɛ dafa mais mun sama-samali ko de kɛra sisan CNT mɔgɔw bɛ taa mun fɔ a ye wa ala na kɛra kama an ka politiciens des gens que i bɛ ka sɔrɔ i bɛ ka ma bi minnu y'u kale ka siɲɛ k'olu tɛ place ko la place dɔrɔn ma olu taar'o la fo k'a ɲɛ kɛ minnu yɛrɛ i bɛ ka fanga tɔ ta tiɲɛ ka i bɛ ka coro olu bɛ ka waso bi o dɔw ko bi ko olu ma gɛlɛya si kɛ k'olu yɛrɛ tun y'a ɲini ka wala sɛmɛ ko maa ɲɛmaw ma sɔn bɛɛ bɛ k'i ta fɔ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ko k'i jɛ o tɛ i bɛ k'a kɔ ye an tilala k'a tiɲɛni kɛ jɛkuluba dama talen fara ɲɔgɔn kan ko ɲɔgɔnna jɛrɛ ko walasa transition ko délai ka respecté olu yɛrɛ minnu b'o kɛnɛ kan sa kun kan ka sɔrɔ dɔw ka kuma bɛ kiri bulon kɔnɔ walahi maliko la a ka haramu minnu taar'u sigi ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ k'u b'u da don maliko la furancɛ fanga in kɔnɔna la k'u b'a wajibiya ko fo ka kɛ a waati la o dɔw ka sɛbɛn kun kan ka kɛ kiri bunna kun kan bi cɛ Musa Mara ninnu ni Bube ninnu ni fɛnw iso an ka taa non mais n'a fɔra bɔ nu sar ninnu mutu yɛrɛ kɛ ani Kisa Kawju ninnu mutu yɛrɛ kɛ assemblée kɔnɔ i b'a fɔ k'olu bɛ ka kumakan min fɔ k'a bɛ bɔ ala da de contre Choguel Kogala Mayiga transition dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la malidenw a kana sɔn ninnu ye a y'u to yen an ka transition dɔrɔn kɛ dɔrɔn élection ka kɛ an ka taa hali président min mina an b'an nɔrɔ la ya ko n tɛrɛ i sigi an sɛgɛnna tɔ la quoi a tɔ Mali tɛ lafiya koyi terejuguya kan tɛ dangani kan tɛ minnu yɛrɛ taar'u fara ɲɔgɔn kan o ko transition kana tɛmɛ nin don masina in kan k'u bɛɛ lajɛ sa olu bɛɛ ɲɛmɔgɔya kɛ a ma laban foyi la ni tiɲɛni tɛ i b'a fɔ ko an tɛ ɲɔgɔn dɔn de o de ye kabako ye Musa Tɛmɛnɛ ninnu fana kɛn bɛ ka jɛkulu dɔ wuli k'olu bɛ terrain minɛ tuguni a banna fɔlɔ de ne ɲɛ b'a la France 24 la TV5 de a banna fɔlɔ wa a ko banna fɔlɔ wa i bɛna fɛn wɛrɛ ye min tɛ nin si ye ala k'an kunna ja Modibo awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ gafe in da an yɛrɛ a bɛ min ye i bɛ fɛn dɔw y'a kɔnɔ a b'i ka kalifa tɔɔrɔ maaw ka yafa ma Modibo a yɛrɛ maliden dɔ ye fo k'a ɲɛ kɛ min ye k'a dɔn jamana
moro mi ye awikado Dr. Bubu Sise ale awikado ale fana kembe ka taama minanda taama mina min n'a y'a ta moro a taara ka taa yɔrɔ jumɛn daramane ale bɛ awikado min ye kɛmɛ ntapo ale bɛ kayi cercle fɛ moro awikado an ka premier ministre kɔrɔ min ye awikado Dr. Bubu Sise man ka kɛ to hakɛti la tile fila sa in ayi o yɛrɛ dɔrɔn tɛ o jamana in fiɲɛ yɛrɛ man ɲi bilen a banna fiɲɛ yɛrɛ man ɲi bilen a bɛna ta a banna bɛɛ de kɛlen bɛ keteketenin tɔ ye wallahi o fɔlɔfɔlɔ keteketenin dun kun fura ye basasogo ye ani nbanja kɔfɛ urun fila awɔ nbanja woro fila o kɔfɛ urun fila ni keteketenin kun minɛ dɔrɔn voilà an ka ma tun bɛ basasogo jeni ka di k'a di ma keteketenin bi ban a ba pewu n'o ma sɔrɔ fiyewu an bɛ taa dole da ka banja minɛ nbanja ka na a foroko bɔ a la ka kɔfɛ urun fila tigɛ ka t'o a cɛ ne nbanja fɔ ntori sugu dɔ don ntori belebeleba jamajɛ jamajɛ min woro kɔkɔlen awɔ hali gunturu n ko bi dumutɛnw tɛ gunturu dɔn ɲinɛ kwalen ma ye k'a sɔrɔ n bɛ min f'i ye caman hɛrɛ dun da gunturu i kelen don wa vie ya taara kun bɛ n ta jeni ka di an ka foro kɔnɔ a bɛ yen nɔ taa ɲininka ko bi denmisɛnninw b'a boso de i b'a funfun k'a si i b'a funfun de k'a si u b'a tiɲɛ ka sɔrɔ k'a kɔnɔ fara k'a nugu bɔ a la k'a fɛn fɛn ala n'o tɛ vie ya taara kun bɛ n ta jeni ka di an ka foro la n jenini a banna jalakɔrɔji la a kɛra moro a bɛ min ye awikado Dr. Bubu Sise ale a kɔni min ye URD drapeau k'a n'o kɔrɔtan wa moro awikado min ye Bubu Sise a kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ a ka délégation awikado taara min ye awa yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye Asrifo Sarafa o ye Mbuye ye i ka dɔn awa min ye karamɔgɔ Mbuye u taara u ka yɔrɔ la ɲɔɔnɔ ani Mbuye sigira i ka don kuma na ani ka dɔn awa min ye talakaw min ye ani ka dɔn awa min ye duba minnu bɛ yen a n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ɲɔɔrɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen i ka dɔn Dr. Bubu Sise maa dɔw ye wele bila a ma o maaw a bɛ ka dɔn o ye daramane Dr. Bubu Sise a bɛ ka dɔn a ye wulikajɔ kɛ waati min na a ye ka dɔn a selen maa bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye a bɛ ka dɔn ka na Dr. Bubu Sise ka na kunbɛn a kunbɛnlen ti dɔwɛrɛ ye Dr. Bubu Sise ko k'a to premier ministre la min ye u ka dugutigi min bɛ yen n'o ye Mamadu Inomo Darame ale kɔni y'a jira k'a fɔ Dr. Bubu Sise k'a ye wulikajɔ ani baara caman i ka don olu ka yɔrɔ kɔfɛlen na olu ti ka ma fitiri wale ye tabarikala min ye daramane i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la Dr. Bubu Sise taalen i ka dɔn u ye duwawu k'a ye k'a jirala k'a fɔ awɔ min ye a hami ye min ye wa i ka dɔn a min ye hami min b'a la bi o hami awɔ i ka dɔn a b'o sɔrɔ wa i ka dɔn a ka ɲinifɛn o n'a kɛ sɔrɔ fɛn bawo k'a sababu kɛ mun ye k'olu ye tamafiɲɛ min y'a la i ka dɔn ko tamafiɲɛ ɲuman don o ma tɛmɛ ka bɔ yen i ka dɔn k'olu nimisi wasalen don u nisɔndiyalen don Bubu awɔ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a doni min kɛra min ye parti politique dɔ la n'o URD min ye dugutigi ye ani aw ka dɔn alimami ani dugutigi kamalenkotigiw ani musow ka ɲɛmaw ninnu bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn min ye u ye u sogo dɔnni ni ka taa balontan kɛnɛ na balontan kɛnɛ min awa n'u taar'o la min ka dɔn a bɛnn'u ka final dɔ ma min ye équipe dɔ bɛ yen ko to a ye ko Dr. Bubu Sise i ka dɔn o équipe k'o de ye awa jɔnjɔn ta a barika Ala ye o de kupu ta ja ko dafara ye koyi ma délégation min ye aw ka dɔn u taara ka taa alimami fɛ yen alimami aw ka dɔn Dr. Bubu Sise n'a ka délégation u ye awa jumaseli kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka tila ka duwawu don kɛ ɲɔgɔn ye o tuma aw ka dɔn min ye Dr. Bubu Sise a seginna ka na faaba kɔnɔ a barika Ala ye ko daramani ko a taama kɛra kunnawolo ani bɛn ani keleya ani ɲɔgɔn jate ani duwawu kɛnɛ Ala k'an kunnaja u ye kuma kelen f'u ka kuma in kɔnɔ a kuma diyara an ye kojugu k'u tɛ kɛ fitiri wale ye o tanuni kɛra an yɛrɛw ye Yusu Ala ma mɛn ko ko jɔnko Ala k'an ka fɔ k'an ma kɛ fitiri wale ye ko diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Amadu ye diɲɛ ni kiyama di anw ma ko k'a sɔrɔ o tɛ ko Amadu balolen wo a bɔlen ko a setigilama wo a bɔlen ko setigiya la o fo kana s'a fatulen ma la a fatulen ko Ala ka hinɛ la ko an ma sira bila o kumana ko fitiri waleya t'an na ni a fɔra ko silamɛw bɛ siran janimɛ ɲɛ fɛn min janimɛ fana bɛ siran fitiri wale de ɲɛ ayi o bɛ siran o jɛ quoi fitiri wale ni janimɛ fitiri wale natɔ a bɛ sen tigɛ ta de moro ni fitiri wale bɔra dɔn na
fɛn fɛn ka y'a ma dɔrɔn o ɲuman dɔnbaliya o jalamugu i b'o da kan na ka sɔrɔ k'o tɛgɛrɛ minɛ a kun k'o tɛgɛrɛ minɛ a kun a k'o dɔn fiyewu ala k'a kunnaja yakuba dunbiya wasolonga i ka dɔn nin y'ale ka fasiri ye lɔfɛ bɛ dafɛne an bɛ yakuba fo o kumana dɔw yɛrɛ ko i k'a dɔn ko fitiriwale sɔnfɛ ko finijɛ don ko n'o finijɛ don ko n'o farala k'a ni yɔrɔ dɔn maa dɔw ko fitiriwale sɔnfɛn tɛ finijɛ ye k'a sɔnfɛ de ye kunnadali ye ko ne y'a kunnada a tɛna ɲɔgɔnna kɛ maa wɛrɛ la tuguni o kumana ko y'a fura ye maa wɛrɛ fana tɛna a ladege min ye indépendant ye Yusu an bɛ don n'o ye indépendant n'an donna n'o ye insécurité lakanabaliya nara i k'a dɔn o kɔnɔna la k'u y'an ka lakana tigilama fila bɔnɛ ani na n'o ye polosiw ye k'u fa u nana masumalen fa i k'a dɔn bandi armɛw o ye olu ka baara ye koyi a fɔ an tɛna se ka to nin na ten Umaru Bari ale ye kalimu ta min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin sanga in ye fɛn min ye i k'a dɔn ko nin waati man di polosiw la nara sigi la dɛ nara kɛra marabolo ye nka a ko kɛn bɛ gɛlɛya ye finitigiw bolo o fɛn min ye i k'a dɔn ko finitigi fila ko olu bɔnɛnen filɛ ni na nin ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara kɛ nara a komisariya la o ko k'u nana masumalen fa u m'a min u m'a bɔn o fa cogo in yɛrɛ kɛra i k'a dɔn fɛn ye maaw ma foyi faamu fɛn min na ayiwa ko maa minnu ko don o de ye sergent Boubacar Kulubali ye ale ni k'a dɔn Mamadu Kante ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Yusu min ye ni maa fila ye i b'a ye k'a fɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni polisikɛ min filɛ nin ye n'o ye Abubakar Kulubali ye k'a tun bɛ baara la nara a polisiso la k'a kɔni fara ka bɛn ni juillet kalo tile 23 ye nɛgɛ ɲɛ 14 waati yɛrɛ o kumana Yusu ko maa dɔw fɛ maramafɛntigiw don ko min ye muru ye k'u y'o de kɛ ka ni maa kofɔlen nka i k'a dɔn a bɔnɛ a nin na o fana tɛmɛnen kɔ k'u tilalen kɔ sa a ka polisi marifa min bɛ yen n'o pistolet mitraillette TPM ko u y'o ta ni ka taa n'o ye sɛgɛsɛgɛliw olu dayɛlɛla ayiwa sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna waati min na i b'a ye k'a fɔ alamusa don tuguni o kumana fɛn min ye polisi wɛrɛ ye ko u y'o fana faa tuguni o de ye Mamadu Kante ye i k'a dɔn k'a fɔ k'ale fana fara a fana tun bɛ baara kɛ nara polisiso kelen in na ale yera i k'a dɔn a falen f'a ka so o kumana i k'a dɔn k'a fɔ a b'a ka fini na f'a ka so a taara a fa yen nɔ nin ye hɛrɛ ye nara dun ye duguba ye dɛ i Faransi ko ne bɛ yen dɛ u k'a mago to dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye sa laseliw kɛra kunungo min ye i k'a dɔn polisi ɲɛmaayaso yɛrɛ maaw fɛ direction nationale de la police ale n'o ye contrôleur général Soumaïla Traoré ye ale ye laseliw kɛ ka laban ka nin faali i k'a dɔn k'a kɔn ni damantan don o kumana Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye sa ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛna kɛ o sɛgɛsɛgɛli minnu bɛna kɛ a kun ye ka maafaala ninnu bugunatigɛ de dɔn o kumana u ye ninnu fa kun minna n'o ye fonctionnaire de police fila in ye u y'u fa kun minna u ko fɔ kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ ko ni polisi ninnu ko u b'u ka baara de la ayiwa ko i k'a dɔn u ka baaraw kɔnɔna la sa fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka dankari i k'a dɔn tiɲɛnikɛla jugu olu ka taabolow la dɛ o de kɛn bɛ ka tiɲɛnikɛlaw ɲɛkin ka k'u kan ni k'u ŋɛɲɛ ɲimi ka k'u kan k'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn nara barabolo saniya ka i k'a dɔn maaw hakili latigɛ binganikɛlaw ni tiɲɛnikɛlaw ka taabolo la min i k'a dɔn ko yanni u ka bɔ nin kɛnɛ in kan fonctionnaire polisi minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'u b'a ɲini u fɛ u ka i k'a dɔn u hakili to u yɛrɛ la u ka i k'a dɔn baara taabolo k'olu bonya ko nin ye maaw ye minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni u tora u ka baara hukumu kɔnɔna de la ani i k'a dɔn jamana yɛrɛ a ka baaraw la fɛn min i k'a dɔn ko bonya o ka da baara in kan ayiwa min ye lakana ye o sɛbɛkɔrɔ fɔra ko u ka dɔ ka fara o ka fɛn kana b'o la ni si kana u galabu kari min ye i k'a dɔn u ka maa ɲɛmaabaw ye olu de kan ka jɔsen dɔ ta jɔsen min b'a to ninnu yɛrɛ bɛ lakana sɔrɔ ani i k'a dɔn dangarila minnu na jɛyali bɛ se ka kɛ ka yelen mana o ko ka cogo min na ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ a ɲɔgɔnnaw kana se ka kɛ cogo min na Umaru Bari nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro ni indépendant bila ne bɛ Mali tribune ta an ka tɛgɛrɛ fɔ dɛ min ye an ka énergie di Mali ale ni Orange Mali ninnu bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'o kɛ a na kɛ sababu ye maa fila bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ bɔ min ye tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛnna tɛgɛnɔ min a bɛ k'a dɔn n'a bɛ tali kɛ énergie di Mali ale ni a bɛ k'a dɔn Orange Mali o kɛra a taara ta don juillet kalo tile 27 ministère de mine de l'énergie awekado et de l'eau Moro min ye Orange Mali i k'a dɔn awɔ min ye yanni san 2025 cɛ u na wulikajɔ min n'u n'a kɛ i k'a dɔn a na kɛ sababu ye min ye a k'a dɔn ka tile u ka courant d'a ma i k'a dɔn awɔ min ye
kuran ɲini taasira minnu bɛ yen bi n'u u b'o wele ko énergie renouvelable muru a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu a k'a dɔn min ye fɛfɛ dɔ bɛ yen min ye dɔ bɛ yen min ye hectare 40 o fɛfɛ kɔnɔna na u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka panneau solaire a bɛ k'a dɔn k'a bila nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la n'o kɛra sa muru ani a bɛ k'a dɔn minɛn minnu n'olu ka kan muru a bɛ k'a dɔn u n'o bɛɛ lajɛlen bila la n'o kɛra a bɛ kɛ so i k'a dɔn ka courant di Bamakɔ ani Kati ani Mali a bɛ k'a dɔn yɔrɔ caman na muru o ni ma fisa ni interconnection ye wa e ma ɲina a ganna kɔrɔwarikaw yɛrɛ da la olu ma courant n'a ma o fana tun bɛ kɛ kuma min o y'o kuma de nka an bɛ waati min na Mali yɛrɛ mɛnna ma tile ndiko in jateminɛ a mana daminɛ tuma o tuma k'a bɛna ɲɛ sɔrɔ a bɛ dabila hali waati dɔ kɛra maa dɔ nana yan sɔrɔ bosonba dɔ don an ka kurubɔ ninnu ni sirakunbɛnw na fɛn minnu bɛ jɔ yen k'a bɛɛ kɛ fɛn panoma ye a courant tigɛra o courant ma tigɛ o a panneau bɛ marcher nka u y'o yɛrɛ galabu kari ala ko o y'o baara min kɛ o juru bɛɛ kuma sara o taara k'a ka juru to Mali la o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na wa a fɛn ninnu yɛrɛ bɛ marché la a fɛn ninnu caman jɔra koyi nkalon tɛ fɛn ɲɛ o n'a y'a sɔrɔ baara kun kɛra ka kɔn bi ɲɛ sisan sɔrɔ Mali yɛrɛ mago tɛ se jilanti in ma hali n'a mago bɛ se o ma o jenita kun bɛ dɔgɔya o min ko Allemagne ninnu ni olu kɔni ye jamana duman ye sa an ka tɛmɛ ni an sanga ɲɔgɔn ma a tɛ bɛn dɛ moro min ye a bɛ kɛ so i k'a dɔn min ye a ka dɔn megawati o 25 a n'o kɛ i ka dɔn o bɛ bɛn fɛn min ma o ye i ka dɔn awɔ min ye mégaheure i ka dɔn awɔ min ye o 48 ye megawati heure megahertz voilà o radio ye dɛ ayi dɛ e yɛtɛ ya ou bien ne de masa fɔ a fɔ cogo la o kɛ MWH o jumɛn waati kɛ watt megawatt ɲe waati fɔ mɛnɛ mais mega y'a kɛ radio ye muru min ye a bɛ kɛ sababu ye min ye a ka dɔn ka anw bɔ kuranko kɔlɔlɔ la min ye a ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye Berolata ye directeur général muru ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa ni yɔrɔ min n'a bɛ jɔ a n'a ni centrale solaire min bɛ yen a n'a kɛ sababu k'a dɔn an ka kuranko ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a bɛ se k'an nafa cogo min na wa a n'a kɛ sababu ye min ye a kurantigɛba min n'o b'an ka jamana kɔnɔ o kurantigɛba dɔ na bɔ o la muru a bɛ k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ k'a fɔ ministre Seydou Traoré ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira a k'a dɔn nin na kɛ sababu ye nin na ŋɔni bɔ maaw sen na k'a sababu kɛ san o san kuran bɛ tigɛ san o san waati dɔ mana se min ye anw de bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a dɔn awɔ min ye walasa an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ taasira kelen min bɛ o y'a nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye muru ni hakili b'a la min ye a bɛ k'a dɔn ani Amadou Diadje Sangare olu fana ye a bɛ k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ min ye an bɛ ɲama minnu bɔ ɲama minnu bɛ bɔ an ka dukɔnɔnaw na muru o n'a kɛ so i k'a dɔn k'o bamayɛlɛmani k'o kɛ courant ye n'o farala nin kan n'a tora ta a ɲɛ bɛ sɔrɔ dɔɔnin nka a ka teliya ba in a banna fana ka ɲi muru min ye a bɛ k'a dɔn EDMSA ale ni a bɛ k'a dɔn min ye Orange Mali nin n'a kɛ so i k'a dɔn an ma kuran mago i k'a dɔn a na dafa muru ni wulikajɔ min filɛ nin min ye ministre Lamini Seydou Traoré ale kɔni a ka wulikajɔ ani sababu ka bɛnko k'a sɔrɔ kɛ mun ye muru i k'a dɔn ni nin ko sugu ɲɛɲini jamana kɔnɔ a na awa jamana kɔnɔdenw nafa a na kɛ so i k'a dɔn gɛlɛyaba min b'an ka kuranko la a na o gɛlɛya bɔ an kan ministre des mines et de l'énergie et de l'eau Lamini Seydou Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma min ye a bɛ k'a dɔn nin n'a kɛ sababu ye nɔba a bɛ k'a dɔn jamana ma bawo ani ni baara min filɛ nin a bɛ kɛ jamanaden ye wa nin baara min filɛ nin jamanadenw de b'a nɔbɔ min ye Orange kɔni ale fana bɛ se k'a ka yɔrɔw la taa n'a ye ale bɛ se k'a ka yɔrɔw la baara n'a ye nka tɔ min bɛ to muru ko bɛ di jamanadenw ma a bɛ k'a dɔn a tɔba min bɛ to o b'a nafa wa k'a dɔn o bɛ dɔ ta an ka gɛlɛya kɔnɔ alhamdulillah ala k'an kunnaja ala k'a kɛ fɔlen Bintu Jawara ni y'ale ka fasiri ye an y'a bɔ a bɛ k'a dɔn Mali Tribune kɔnɔ Mali Tribune o kɔnɔ kunnafoni b'an ta sugu la an b'a ɲini Seydina Umaru fɛ u k'an bila sugu la an ka taa ka na muru n t'an bɔlen sugu la hali ma foyi sɔrɔ a ko la to na poulet ko ni poisson fumé ko de la
Poisson fumé voilà. Poisson fumé, bah, aller dunga soka, cigarette fumée. Vous connaissez quoi, là? Ne veut chef fumé. Voilà, kasoroka, Lipton fumé. Lipton fumé, au cas de quoi? Parce que, beaucoup m'a mené tona, soka tona. Abana, moro. Deno bagana, koro, lui, m'so fruvi. Il te rend une coquille. Il te kawale ajala kabla. Kawale mabjine, voilà, folibi. Amano konde. Moro. Kosonamu. Mieux groupe commercial. Awo. Anado alefi. Bwagarewa. Ablay sage. Ablay. Ablay. Ando go galefta faire dans pharmacie coura verte là. Kuna amajade non ngombe folo groupe commercial là ngoga sta pharmacie coura verte là. Epta droj men folo. Nea. Bon, ne rebe me commerce fait folo ka so gata coura verte là parce que abesra kele quoi. Abesra kele. Mais comme ni boira commerce sera cleané do. On ni bita coura verte là bi bolon nu fraka munu doni quoi. Abesra kele me. Bori bora la fia buga avant vestan misali là. Bon, mbala je ka teme coura verte là. Ka jiwli do tay. Ka soro ka tan sigi. Abla magafi. Fote nunu do ka salo indo kono. Ka nga jiwli daji ko mi. Abana. Ka soro ka war duma. Mais ni nyama na mendo wala de. Jori. Antoine ge. Na mendo go de. Ba yo ko minti. Sawa ko munu ba ka amaine. Amaine. Ala ka nguna ja. No tari suro munu na yo. Amano. Ala sona. Boro anga Africa. Amba leta. Africa minye affaire Birama Touré. Birama Touré. Moro ambara kenywando. Miya ale koni uyale ta yaw. Moro ka latuno alibi mata do abe yoro mi. Ali binaka biya. Kado sécurité d'État o ma nyema koro no Musa Jawara Musa Jawara a kado nyere la a minyi Ibrahim Boubacar ka fanga wati ale de kunye sécurité d'État ma nyema moro mingera sa kado awa minye sikaskalu kon be sena o sikaskalu kon nana sa minye uye awa kado Musa Jawara o kon ya mine awa kado ka abla bulu koroflo moro awa kado minye Serge Daniel na RFK correspondant moro ale kon ya jira ka fo kate ikado kaso bumbala de ngamuro awa kado nyera la ku keme ka mine ko ka abla yorola yoro mi awa kado ni awa kado yoro mi yoro dugo lenye moro utafe ko da mautloka minye ko awa procureur mimbe no tribunal la de grande instance la commune 4 district de Bamako moro o mi na ko bela jele bo bolo o ko ko ne ajira ka fo ko mi fon abe ka ta doni o mi ye sikasalu kon be sena wa baro be ka ke doni nani moro de kon nan sa mi o ka doni enfer mi vlane moro ko enfer ka ko amena ko be ka to ka munye i ka do ko kuma chama fora kono wa ka do ko to wati chama temena kono o moro awa mi mami be no fana to no le no ngoyna o ti dore o ye jamana nyama koro de karam keta awa ka do wulika jokele no vana o ku ka le do awa ka do mi panguru ngono elma kabla mo wuli kono kana nai abi jamana la no mandat d'arrêt international moro abi yoro mi ka mina kana nai faso kono akani nyefo mi burama ko atabena tukomi ko serasa dokaraw note nyere la burama ko aya be kamana kunun ko mana keta ko datugu meleku ko jakuma bo no jara malla otinya de ali don ma kuturu affaire à suivre of d'Afrique ayni sama ka bo ale kono ali ni ka misili tunna ikanka anyini ka jendo femi atunu abana jango anama den nitigi buna anama den nitigi katama se flaga katunu o kuma mundo amana wona abna ke jitum balaya madabla ko bala tunna de ala ga jitum ga nyini ga kula nyire tandi binubli akanga dodo bala kula bala fana mo gawo bala mo gawo bala nunte gawo ya ulu de ma utage keleba do ya ruga joli gawo ya keleba do ani samuru ani setgi ya bo ka dongo ira nyona uma dongo fo ibla nyamzi ka mone bwa la mina kata na be ema yegwa dumya flene isa ka basirbe flene anu mar baro sirbe ulu de wasolo gawo ya odoke ubega da fly da fly te kure ka da kelembo amazuru kai
ko bugu fana bili bɛ bugu la njɔn b'a kunna o fana bɛ wasolo bili b'a la njɔn b'a la a bɛ ten fɛn dɔ b'a n'a kɔrɔ don o tuma Yusu éducateur de renouveau b'ale ta ni n y'ale ta i b'a ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn ko Bulongebugu ale i k'a dɔn dankari de kɛra buguda maaw ani jadi maaw ni ɲɔgɔn cɛ o dankari senfɛ maa fila olu ntanyana Yusu an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma maa fila wɛrɛ olu fana banana diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin nin kibaruyaw de bɛ mɛn anw ka jamana kɔnɔ ni dɔ ma kɛ ko ma kɛ ko ye sa dɔ kɛra nin ko la dɛ o kumana o de la an b'a fɔ ko wuya banba ni ma cogo ɲini Famori ko in na Famori bɛna sogolakaw si la tunu an ka wuya banba wele n'o tɛ Mali n b'a f'i ɲɛna kabako don han an yɛrɛ damaw bɛ dankari ɲɔgɔn na jadimaw bɛ dankari an na wulu a ko cayara an k'a ɲɛɲini o kumana ko n ye k'a dɔn Bulongebugu ye ko i k'a dɔn dankari kɔni u ka tarabasora ɲɔgɔn na buguda maaw ani jadimaw ko maa fila ntanyana fila banana fɛn min ye nin i k'a dɔn tarabasoli ye k'a ma kɛ tiga ye a ma kɛ tiga ma don a na la dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a basanaw ni ɲɔgɔn cɛ jadimaw olu de nana bi buguda in kan fɛn min ye k'a dɔn Bulongebugu ye o buguda min n'a bɛ Dura fɛ Segu o marabolo kɔnɔna la kunun ko alamisa sɔgɔmada yan fan fɛ i b'a ye k'a fɔ ko u nana ka na bin ni dugu in kan ko i k'a dɔn a ko yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔ kɛra min ye ni tora ko la koyi maa fila ni tora bugudalamaw la maa fila wɛrɛ olu banana o kumana fɛn min ye k'a dɔn kɛlɛ a kuntala taara sanga 4 bɔɲɔgɔnko 4 de combat Allahu akbar aw buguda maaw b'a f'i ɲɛna kamalenkɔrɔw don n'o tɛ jadima ninnu u labɛn bɛɛ ka se hakɛ ma maa min bɛ se k'i kɔ a da u kɔ a la ka lɛrɛ kelen kɛ u ka donso wa a bɛ sɔrɔ u ye donso ni dugudenw yɛrɛ don dugudenw yɛrɛ den kɔrɔ an y'o de fɔ sa kelen tɛ se ka ban ni ne ma f'i ɲɛna ko Vietnam ni Américain ka kɛlɛ se min tun bɛ Américain ye a jaga tɛ Vietnamien ye nka dusukolo ani galabu ni keguya ani u yɛrɛ ka dɔnko u y'o de bila sen kan ka Amérique hali sini Américain bɛ film tourner la a mɔnɛ fɛ ani la défaite française de Dien Bien Phu n'i y'a fɔ hali sisan to den minnu b'a dɔn wuli ka boli a banna population de adamaden tun bɛ dugukolo si k'a si ko dugu jukɔrɔ ɲina ka taa bɔ juguw ka kan kɔnɔ k'u bɛɛ biɲɛ ka bɔ o biɲɛ tigɛ walahi u bɛ ka tila ka biɲɛba siri sanfɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ u ɲɛnagala tuma min na dɔrɔn kumakolo fantan banda u bɛ se ka juru tigɛ ten ka taa biɲɛ kɛ a la biɲɛ nin bɛɛ ye fɛɛrɛ ye n'a guwanna fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ awɔ n'a guwanna o tuma Yusu ko fɛn min ye k'a dɔn ko nin ko ye sa ko tarabasoli in kɔni k'a kɛra lɛrɛ 4 bɔɲɔgɔnko u bɛ ɲɔgɔn na o kumana u karila ɲɔgɔn na waati min na i b'a ye k'a fɔ ko jadimaw olu kun nana ka na i k'a dɔn daga de sigi nin dugu in da la a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ dugudenw bɛ kule la maa ma ye wa jamana yɛrɛ marakɛbaaw fana ma kunkan bɔ dugudenw y'a ye k'a fɔ sa ni i k'a dɔn olu ma ko kɛ ko ye a da bɛna to olu la fɛn min ye k'a dɔn dugudenw ye u wulila sa ni k'i kɔ disi da k'a dɔn jadimaw la sabu u ye sira tigɛ bɛɛ la maa tɛ taa maa tɛ na hali tɛ taa sigiɲɔgɔn buguda la ka bɛɛ nin da dingɛnin da la o de ma bɛn u ma cikɛ waati selen filɛ nin ye k'u ka forola siraw bɛɛ lajɛlen tigɛ u la o de ma bɛn buguda maa ninnu ma hali dɔɔni u ye wuli ka jɔ kɛ ko nin jagoya fanga ni samuri daga min bɛ olu dala ko a tɛ to ten u ye ŋaniya siri sa kan i k'a dɔn ko ta dusu la u yɛrɛ y'u kɔ disi da ni maa kofɔlen ninnu na ni maa m'an bɔ an b'an yɛrɛ bɔ o kumana ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nka maa ninnu ko u bɛ i k'a dɔn ninnu ni maramafɛntigiya tɛ u b'u ni jama cɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kumana min ye dugudenw ye galabu ni dusu de y'a to sa u ka se k'u kɔ da ninnu kɔ a la a kɛra kɛlɛjuguba ye dɛ a kɛlɛjugu in kɔnɔna la lɛrɛ 4 bɔɲɔgɔnko i k'a dɔn jadimaw ni bugudalamaw bi ɲɔgɔn na ko u toro de la sa maa fila olu ntanyana maa fila wɛrɛ olu fana banana bugudalama ninnu na jadimaw i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ kamana guwanna sa o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni maa minnu u ye olu ntanyana ani minnu banana ayiwa ko u y'o bananen ye u y'olu ta ni ka taa n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ Duwabugu yaasa kɛnɛya kunfɔlɔw ka ta k'olu sɛgɛrɛ ayiwa min ye i k'a dɔn binganikɛla ninnu ye jadimaw i k'a dɔn tarabasoli bannen kɔ u ye bagan caman de suɲɛ ka taa n'o ye ka buguda bila k'a kɛ sentɛgɛ ni ko laban ye ka sɔrɔ ka bugudaladen dɔw minɛ ka t'olu kɛ i k'a dɔn kɛlɛ jɔnw ye o kumana k'u taara nin cogo in na fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ye sa Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin sigida kofɔlen min filɛ nin ye ko nin ko kɔni tɛmɛna u ko k'u taara nka hali bi hakilisigi tɛ buguda in na ko sabu jadimaw taatɔ ko k'u sigi n'a ye k'olu bɛ segin ka na nin ye hɛrɛ ye nin ye yɛrɛ sago kɛ dan ye anw ka jamana kɔnɔ dɛ ko jamana bɛ anw bolo
k'u taatɔ ko bugudalamaw ma k'olu bɛ taa k'u bɛ segin ka na o kumana Yusu k'an bɛ hakililajigi kɛ fɛn min ye terrorisiw ye olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ yɔrɔ min na nin ye ko olu de kɛlen don ka yɔrɔ caman k'o tiɲɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa u kɛlen don ka i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni caman fɛn fɛn bɛ kɛ olu de nɔya bɛɛ y'a dogolen yɛrɛ tɛ k'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ni sigidalamaw ye kule bɔ ko jadimaw bɛ munumunu salo la u dala k'u bɛ fɛ ka na daga sigi u dala maa ma kala don ɲin na ka bɛn n'a ye wa u sago sera min kɛ u binna dugu in kan dugudenw de y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'anw ma ko kɛ ko ye an na to a ko la n'u sɔrɔla ka wuli k'u kɔ disi da a ko la k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn u ka buguda yɛrɛ i k'a dɔn ko ani i k'a dɔn Segu dugu kɔnɔna cɛ k'a bɛ taa i k'a dɔn kilomɛtɛrɛ 40 bɔ ɲɔgɔn la ko ninnu bɛ foloko farakala ye bɛɛ b'a dɔn wa foyi tɛ se ka k'a ko la o kumana k'u bɛ maa ɲɛmaw wele furancɛ fanga maa ɲɛmaw u bɛ ko o ko la u ka lakanako in kɛ i k'a dɔn ko sɛbɛlama ye jadimaw kɛlɛli k'u k'o de kɛ sɛbɛko ye an ka cɛmancɛ marabolo la kɛrɛnkɛrɛn la Segu marabolo kɔnɔ u k'u hakili to o la Tayiru Male nin i k'a dɔn ale ye baraminɛ kalanden ye indicateur de renouveau la a ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ bidon boli muru indicateur kelen na muru teleyala awa min ye car dɔ bɛ yen n'o ye Jakite transport ye i k'a dɔn nin car min filɛ nin n'a numéro ye AS 8176 MD muru a k'a dɔn juillet kalo tile 29 san 2021 5 heures du matin waati min ye Banankɔrɔ ni ale ni Sanankɔrɔba cɛ min ye maa 4 maramafɛn jugu b'u bolo muru olu de filɛ ka na cun a k'a dɔn car kan de min ye a k'a dɔn u cunen car kan maa 8 olu maa 8 min ye gɛlɛya olu de sɔrɔ maa 3 ntanyana maa 5 olu kɔni banana min ye a k'a dɔn maa 2 b'olu la sa k'olu ka banada kɔni juguyara muru a k'a dɔn min ye nin ba bananw ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka na n'u ye hôpital Gabriel Touré la o kuma a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko an ka maa ɲɛma k'u ka wuli ko Sanankɔrɔba ale ni Faba cɛ tɛ foyi ye ani a k'a dɔn Bamakɔ cɛ tɛ foyi ye n'a fɔra ko ni dantɛmɛ wale bɛ ka kɛ k'a bɛ maa kamana gan ala k'an kunnaja indicateur de renouveau min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la muru ale ni sɛbɛn bi tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛyalen nun dɛ nin ko Sanankɔrɔba nkɔrɔya dɔ kɛra nin ko la sa koyi an bɛ fɛn ko kɔni a kɛra kamana gan ko ye sabu jamana ɲɛmaa kuturu yɛrɛ kun kana tigɛtɔ don misiriba kɔnɔ bɛɛ ɲɛna yɔrɔ tɔw ka lakana ko kɔni o ko ye tɛmɛ an t'a so ye ɲɛ b'a la fana labana kunnafoni cɛrisiraw la ko u ye asidiji bɔ wajuli karamɔgɔ dɔ fana kan karamɔgɔ dɔ kan ala n'a kɛra Mali cogo na so nin na ka tila ka denmisɛnnin 3 muru k'olu enlever ka taa n'olu ye maa dɔw fana y'o kɛ o don u m'a fɔ ko Mali kɛra ba tɛmɛ sira ye police stagiaire 2 fana olu fana minɛna moto suɲɛ na i y'a faamuya b'a la caméra y'o bɔ an ye armée l'air cɛ in dafa ka sogo n b'a da la o y'a sɔrɔ dɔ fana tilala ka fɔ o kɔ nka nin tɛ ko ye dɛ nin tɛ ko ye dɛ yɛrɛ la lakanako an tun b'a baro de mɛn lakanabaliya baro de mɛn an tun b'a jaw de ye nka bi ɲɛŋɛ de don yalatɔ n'a bɛ bɛn min polisi min talen filɛ fa ka so yɔrɔ kɔni maa kɔni lakana yɔrɔ da y'i ka so ye abara a lajɛ kɛ a bɛ dogo min n'a ka so tɛ ala k'an bɔ a da ɲuman n'o tɛ k'an to nin cogo la fɛn ma kɛ fɛn ye dɛ n'i yɛrɛ ye a dan ne ma dɛ a kalata wo an tɛrɛbɛ tɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ koba kuntan fɛn bɛ sen a bɛɛ ka jɔ n'i y'o kɛ u b'i fa lakana ka sabati politicien ka bɔ an ɲɛ u sera ka lakana ko sabati an ɲɛ yan u yɛrɛ lakana ne don wa u k'u yɛrɛ ala Musa Mara ninnu bube ninnu ma t'u fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi ko Nord tɛ fara fɛn kan bɛ tila k'a fɔ ko ka dɔ fara ko ka transition ko fo jamana ka a kuma ka bi transition ko kuma ne kan t'o ma koyi transition ɲɛ t'an ci i y'a faamu wa n ko jamana lakanako di an ka ko bɛɛ de bila an ka ɲɛsin o ma fɔlɔ transition jɔda bɛ n'i y'a mɛn transition ko jamana bɛ yen a b'a Tiɲɛwangalo n'i y'a mɛn olu bɛ labɛnw ni kalataw ni ɲɔgɔn ye ba ni meeting ni tɛrɛbɛtɛ ma ɲɔgɔn sɔn ni taama janbadenw na n ko a y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ muru Mali yɛrɛ kɔni maa t'a dɔn i b'i jigi da maa min kan an kun jigi bɛ denmisɛnnin minnu kan jeune minnu fana kan k'olu bɛna cɛkɔrɔbaw bolo bɔ olu bɛɛ sanna olu bɛɛ ta kɛ taa ɲini de n bɛ ka jamana wɛrɛ sɛbɛn de ɲini jamana wɛrɛ jumɛn n'i ye min sɔrɔ min tɛ Mali ye est-ce que yɔrɔ bɛɛ man gɛlɛn sa yɔrɔ bɛɛ ka gɛlɛn nka dɔw b'u ka jamana denw fɛ ka tɛmɛ dɔw kan
dɔw b'u ta la kana ka tɛmɛ dɔw kan n b'o yɔrɔ dɔ de ɲini ka taa nbɛru wala jaba t'o dugu la wa n bɛ taa nbɛru de k'a jiru la ko misini nana binkisɛ ɲimi mana ko kisɛ yɛrɛ kɛ n ko sosoni nana nbɛru yɔrɔ ɲini ne mana kotigiya ɲini a banna a ma ban wa ala k'a kunna diya Moro nin ye tununi sɛbɛn ye awɔ tununi sɛbɛn min n'an bɛn'o lada maaw tulo kan Kadiatu Sila ale ye aw k'a dɔn maa min don bana b'a la hakilila bana b'a la Kadiatu Sila a tununa aw k'a dɔn min ye selidon ye min ye selidon a tununa quartier min na sa o ye Sokɔrɔji ye Kadiatu Sila kan a n'a a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ten kosɛbɛ o kuma kunkolo to mɔgɔ don ni maa min ye aw k'a dɔn kunnafoni dɔ a kan i k'i jija i ka nɛgɛjuru ci 79 27 32 01 o kuma n'o kɛra kunnafoni jɔnjɔn min ye i n'o sɔrɔ walasa i n'a di a ka maaw ma. Ni Ala sɔnna ma. Ala k'a ɲuman sa somɔgɔw ma. Amina yarabi. Nin fana ye tununi sɛbɛn ye Safiyatu Yatara n'u b'a wele ko tanti ko a ka cɛkɔrɔba n'o y'a fa ye ko tɔgɔ ye ko Papu Yatara. Ayiwa ale fana ye i k'a dɔn a tununa nka u ka kin yɛrɛ o ye Jelibugu de ye. Ni maa min kɛra i k'a dɔn Safiyatu Yatara fana yeba ye n'u b'a wele ko tanti walama a mana kɛ maa min ka mara kɔnɔ i k'i jija ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ka kunnafoni lase u ma n'o ye 76 08 20 47 76 16 08 20 47 faamuyali ko ɲuman k'o da ni laseli in kan. O fana tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ baara minnu bɛ baara ɲini na ko nin ye i k'a dɔn yɔrɔ ye minnu bɛ maaw ta baara la n'o ye entreprise Aruna Traoré EAT ayiwa u y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn u ka tirage ye n'o ye tombola jigiyaso ye o tirage a tako filanan o bɛna kɛ ayiwa o tako filanan tɛmɛnen kɔ ko hali bi u bɛ maaw ɲini n'o ye funankɛninw ye minnu bɛ se ka tige feere o baara ɲɛ ayiwa ni galabu ka di ka kun ka kɛnɛ ayiwa fo i ka sa ka yaala ka tige feere da ni da bulonda ni bulonda du ni du ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn o ko ye sa ko funankɛni minnu bɛ yen n'u yɛrɛ dalen b'a la k'u galabu ka di n'u si b'a ta san 18 ka yɛlɛ o sanfɛ o kumana k'u bɛ se ka wuli ka se nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye entreprise EAT ye u ka taa tige feere kɛ ayiwa tige min ni i b'a feere i ka sɔrɔ ta a bɛ gulon i ka tige feere ta la ayiwa ko ka da o bɛɛ kan u kan ka min faamu o de ye tige kelen kelen bɛɛ i k'a dɔn i ka dɔrɔmɛ 60 o bɛ o tige la min ye i k'a dɔn kunnafoni wɛrɛ ye n'a mago bɛ o la a ye weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira ninnu na n'o ye 76 64 52 26 ani 71 05 59 90 ko ka garisɛgɛ ɲuman di bɛɛ ma faamuyali ko ɲuman o dalen bɛ nin fana kan. Moro an bɛ taa Kayi an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ k'a ka dugawu k'an ye Moro ka Kayi gouverneur k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn n'o ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ min ye Musa Bala Sumare an b'a fɔ sanga ani waati fo y'a fɔ Kayi Moro aw k'a dɔn an bɛ don Kati ka Fode Kone dɔn na an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati min ye Mohamed Sakɔ an b'ale fo aw k'a dɔn maa ɲɛmaa don ka taa se Madu Sumare ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo aw k'a dɔn Kati douane na Moro n'o bɔra yen an bɛ foli lase tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Aluja Aktorasi Baseginɛ Keyita Janginɛ Keyita Moro ka foli ani tanu k'o lase Jules Sempara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye n'o bɔra yen an bɛ Burama Sire Sempara an b'a fɔ ka Zu Sempara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Universel Beauté la. Ni y'olu ka foli kɛ ne yɛrɛ ba Musu Danba an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan ka foli kɛ i k'a dɔn Grand Sœur Masiriyata Sayimas a n'a ka denbaya bɛɛ an ka foli b'u ye n'an y'olu ka foli kɛ an bɛ foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Empereur Bawule a n'a ka denbaya ye Banu Magaji n'an y'ale ka foli kɛ min ye i k'a dɔn Africom Sori Kɛmɛso ani a baarakɛɲɔgɔn an b'u fo ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ nin sanga in na n yɛrɛ nimɔgɔkɛ ani n terikɛ ni n dɔgɔkɛ n'o ye Wasafa ye nɛgɛ baarakɛla don a b'an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Musabugu n'an ye Wasafa fo an bɛ Payifa fana fo ale fana b'an lamɛn kosɛbɛ taximan don an ka foli b'a ye olu bɛ Yirimajɔ o k'a dɔn Nɔngɔnkari la n'an y'olu bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ min ye k'a dɔn Kɔrɔ Ibrahim Haidara an ka foli b'a ye ka Madame Haidara Asa Keyita an ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Jelibugu Jumanzana ka foli kɛ k'a dɔn Vieux Métier n'o ye Amadou Traoré an ka foli b'a n'a ka denbaya ni sanga in na Isu. Moro an bɛ Papa Sangare an b'ale fo sanga service a n'a furumuso Mamu Sakɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye a k'a dɔn Amadu Sangare an b'a fo sanga ani waati min ye ale furumuso bɛ gala don min ye Fɔnbabugu la Moro n'o bɔra yen an ka Jacques Kone an k'ale fo lieutenant colonel Jacques Kone Kati an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka min ye san gouverneur Ousmane Sangare k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'o bɔra yen Moro an bɛ
folla se Mamadou Yara Yara wal amba foka wali mando sanga ani wati shaka Traoré amba le fo Yara wala kado kalaban morodo bora malajalo eniga peuka wa manyamado kati ame malajalo amba foka wali mando inshallah ni olu ka foli kɛ kati an bɛ i ka dɔ madame Traoré Marie Augustine Sangare an ka foli ba ye ka sɔrɔ ka foli kɛ i ka dɔ k'a fɔ nin sanga in na Segu Kone an b'ale fo Sinbon Plaki Carré la Jardin d'Enfants kɛrɛfɛ a n'a furumuso fila ka dɔ ko fama bɛɛ tɛ ɲinɛ ye k'an ka foli ba ye n'an ye Segu Kone fo kati an bɛ foli kɛ i ka dɔ k'a fɔ Bouakari Kulubali ye a fana bɛ kati Tubana ka sɔrɔ ka foli kɛ i ka dɔ k'a fɔ min ye an kanuba bɛɛ lajɛlen kati an b'olu bɛɛ lajɛlen barikada ka taa i ka dɔ k'a fɔ Falajɛ ka foli kɛ Fatumata Kamisogo ye ani i ka dɔ a yɛrɛ terimuso n'o ye Habibatu i ka dɔ Tabure an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Jɛnɛbu Sisogo ka taa se Jɛnɛba Sisogo ma ani Bamukan an ka foli bɛ ninnu ye Bamukanɛ an ka foli bɛ ninnu ye Bajalan sabanan la nin sanga in na Yusu ka foli k'a kɛ i ka dɔ k'a fɔ an kanuba bɛɛ lajɛlen ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an tɛ wele n'an ma taa k'an na Mohamed El Medi Ijaz ani Idrissa Traoré moro yɛrɛ den ninnu bɛɛ lajɛlen gendarme min ye ka na ndwake be Ousmane Yatara i b'a fɔ n ye moro k'a fo ka Mohamed an b'ale fo DAE kati min ye ani a ka chauffeur Zumana Sataw moro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka foli ani tanu k'o lase sanga ani waati min ye an kanuba ani min ye an tɛ wuli dɛ n'an ma denw ba ɲugutu danba an b'ale fo kati Malibugu la Ali Buraki Kamara moro ka taa se Seba Kamara ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Dibol Debi Traoré ni olu bɛɛ lajɛlen fo Yusu an bɛ foli kɛ bakurunba foli ye min tɔgɔ ma fɔ sa foli bɛɛ bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ k'an yɛrɛ caman fo n'o ye commandant ye Modibo Sanogo an ka fo défense la ani ka dɔ Kumba Jara ka taa se Ousmane Sagara ma ani baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen défense la an b'u fo min ye commandant Alphonse Keita an ka foli b'a fana ye kɛnɛ in kan n'an ye commandant fo yan an bɛ foli kɛ ka dɔ procureur min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi n'o ye Ibrahim Kota ye an ka foli bɛ a fana ye kɛnɛ in kan ani ka dɔ k'a fɔ colonel Touré ale n'a furumuso Delika Umu Sidibe an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kan ka taa se madame Diko Aramata an ka foli b'a ye Yusu moro juge de paix min n'o bɛ dire an b'a fo Jibril Male moro an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati moro an dɔgɔnin ɲuman don wa maa sɛbɛ don an b'a fo sanga ani waati ni Ala sɔnna a ma o kumana k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'u ka foli bi yan nɔ k'u ni ce u ka kulomadali n'u ka ɲamadali la k'an bɛɛ daw ye dɔgɔkun nata ni Ala ka jɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ baara ɲana merci beaucoup aw ni ce Choya Kolɛtigiw